Bun adamaden farikolo fantan naani bɛɛ bɛ komi i n'a fɔ fleur n'i y'i mago to a la k'a kɛ fɛnw d'a ma a kɔrɔ cogo bɛ ɲɛ kosɛbɛ. Bita mena fleur fasugu fila yira la min ka ɲi nɔ muso ma kosɛbɛ wa ala ka ɲi nɔ cɛw fana ma. Fɛn fɛn ka ɲi muso ma a ka ɲi cɛ ma koyi. Fleur fila de jalen filɛ nin an bolo tan an da bɛna don a nafa la. An bɛ ji litiri 1 k'an ka barada kɔnɔna na. Ne b'a dɔn ni nin maanɔ kɔni ye gorobinɛ de ye o. Baradani tɛ jɔn bolo u la tan. Ayi o tɛ yen nɔ. An bɛ fleur ninnu k'a la i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma nka i kana nana dansago kɛ a la. Fleur in min b'i n'a fɔ rose lama a bɛ f'o ma ko rose. Dɔ in o ye camomille ye arabukan na u b'a fɔ a ma ko babunji. Nafa baden de bɛ ni fleur ninnu na a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. I bɛ se k'a bɛɛ kelen kelen wuli a damana n'a y'i diya i b'a kɛ ɲɔgɔn kan k'a wuli n'a y'i diya i bɛ se ka wuli ka babi fana fɛ. A ka ɲi nɔ fana muso ma muso minnu ni mago jɔra e la waati o waati i bɛ jɔrɔ sabula a b'i dimi. A ka ɲi nɔ fana ma a ma se n k'o bɛɛ walawala sabula an si tɛ den ye bilen. Ale fila bɛɛ feereta bɛ ne bolo Mali kɔnɔna na. Camomille o ye 2000 francs ye n'o ye 400 ye. Dɔ in ye 2500 ye n'o ye rose ye ale ye 500 ye. A y'aw ɲɛ kalakala ja sanfɛ nɛgɛjuru bɛ yen. Miniti 15 dɔrɔn n'a wulila an b'a ta k'a min ani fana an b'an sigi a la. A ka ɲi nɔ musoya ma cogoya min na a ka ɲi nɔ kɔnɔna fana ma ten tɔ. A bɛ kɔkana ɲɛ cogoya min na a bɛ kɔnɔna fana dilan o cogoya la. Ale de bɛ muso dɛmɛ kosɛbɛ su kɔnɔnaw na ani fana ka kasa duman d'i ma ani fana n'a sɔrɔla ko infection jugu b'i la ale ka ɲi o bɛɛ ma. Nga an ka hakili to dɔgɔtɔrɔso ta la dɔgɔtɔrɔw ka fura dilen kɔ i ma i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye kosɛbɛ wa a ka ɲi nɔ musoya ma fana sabula a b'a arranger ni yɛrɛ de. M'a fɔ sa k'i bɛna kɛ den ye nga a fana b'a ka kɛta kɛ. Aw ni yan ma aw k'an bɛn.